Naw aw ni su bi don Kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. Kunnafoni minnu labɛnna an bolo ka bɛn bi tɛnɛma utukalo tile 24 san 2020 o bɛna boli Mali lahalaya de kan ni waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma ɲɔgɔnya ani fɛɛrɛ ɲini minnu bɛ senna Mali ka taɲɛko ɲuman na. A y'aw dan se sɔni an bɛna olu walawala aw ye. NFTV jabarani filɛbagaw aw ni su a y'aw dan se ko kura aw ka bi kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna la sibiridon utukalo tile 22 san 2020 CEDEAO tɔnbolo dɔ nana ko kura an ka jamana kɔnɔna la yaasa kana sigi ka kuma kɛ fɛɛrɛ ɲini sira kan Mali politiki ko gɛlɛya la u nana o ci min na o kɔni kuncɛra bi tɛnɛ utukalo tile 24 hakilina jiginna tɔnbolo in ɲɛmaya tun bɛ Nigeria jamana kuntigi kɔrɔ de bolo ni ale ye Jonathan Goodluck ye. Idrissa Badimi ale bɛna CEDEAO maaw ka nin tile 3 baara ninnu walawala an ye. CNSP maaw kɔni taara CEDEAO ka ciden jɛkulu kɔni kunbɛn an ka jamana pankuruji kɛnɛ Modibo Keita la senu u selen kɔ Goodluck Jonathan n'ale ye cidenw ɲɛmaa ye ale kɔni ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye video conférence la min senfɛ u ye hakilina ta k'olu bila kana walasa ka se kana an ka jamana gɛlɛyaw kɔni woloma jamana bɛ se ka basigi cogoya min na. This is my 4th time. Ye a siɲɛ 4nan ye CEDEAO kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn kɔfɛ an bɛ na an balima maliyɛnw sɛgɛrɛ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ Mali gɛlɛya la cogo min. O kama an bɛ yan ka tali kɛ ɲɔgɔn da min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kow nɔgɔya ka bɛn sabati Mali kɔnɔ o bɛ komi ka bɛn sabati CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula Mali bɛn o de ka di kosɛbɛ CEDEAO jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye. U nalen kɔ u ka bolominɛnw bila an ka jamana dunanjigiso Hôtel Salam kɔnɔna na u m'a bila dagirinda la u ye ɲɔgɔn ye kɔni boloda u ni CNSP maaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ministère de la défense kɔnɔna na o ɲɔgɔn ye kɔni ma tɛmɛ miniti 30 bɔɲanko kan ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u y'a laɲini CNSP maaw fɛ walasa u bɛ se ka t'u ɲɛ da an ka jamana ɲɛmaa ani maa minnu bɛ bolo la k'u kuma ɲɔgɔnya o laɲini kɔni dira u ma o kɔni kɛra sibiridon baara kɔni kuncɛlen karido utikalo tile 23 u ye ɲɔgɔn ye kɔni bolo da tuguni u ni CNSP maaw y'a daminɛ sɔgɔmada fo ka taa bila sufɛla la nka u ma se ka bɛn ko la bi sɔgɔmada in na u ni an ka sariya sunba maaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye cour constitutionnel maaw ye o ɲɔgɔn ye kuncɛlen u tilala ka ɲɔgɔn ye wɛrɛ boloda u ni CNSP maaw cɛ u ye tile bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ye la an bɛ taa se lansara seli ma waati min na ɲɔgɔn ye kuncɛra ɲɔgɔn ye kuncɛlen fɛn min bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan ye a ye dantigɛli kɛ. Nous avons accordé nos violons sur un certain nombre de sujets. But there are some issues that we have not agreed. Mais il y a certaines questions sur lesquelles nous n'avons pas pu s'accorder. So those issues, of course, we told the military officers. Ani CNSP maaw kɔni ye ɲɔgɔn ye an bɛnna fɛn caman na nka fɛn damadɔ bɛ yen an ma se ka bɛn olu la an k'u ma k'u ka t'u miiri fɔlɔ u ka sɔrɔ ka jaabi di an kɔni b'a jigiya yanni tile ka ban jaabi jɔnjɔn na di u fɛ an tɛna se ka kunnafoni jɔnjɔn di aw ma fɔlɔ an kɔni ka cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ ye Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na wa an nakun tɛ ka na maa kelen ka nafa ɲini walima jɛkulu dɔ ka nafa anw nakun ye bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ min na ni o ye Mali basigi ye min kɛlen filɛ nin ye Mali kɔnɔ nin ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye CEDEAO jamanaw kɔnɔna na a kɛra jamana caman na ka tɛmɛ wa CEDEAO kɔnɔ bɛnkanw de bɛ yen an y'olu ɲɛnabɔ n'o bɛnkanw de ye wa an tɛna o bɛnkanw yɛlɛma ka bɛn jamana kelen ma Mali ou bien Niger ou walama Ghana k'a fɔ an ka bɛnkanw na yɛlɛma ka bɛn o dɔ la kelen ma o tɛ an ye laɲini kɛ CNSP maaw fɛ walasa an bɛ se ka taa an ɲɛ da jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kan cogoya min na ani maa minnu bɛ bolo la u sɔnna o laɲini ma an taara ani a yɛrɛ kumana da ni da a y'a diya an ye k'a fɔ ko ale kɔni ma jagoya ale ye fanga bila a yɛrɛ ye de wa ale ka laɲini ye min ye an bɛ don min na ko bi jamacɛ fanga ka sigi teliya la walasa jamana ka basigi an bɛnna maa minnu bɛ bolo la olu dɔw kɔni bilali ko an bɛnna olu kan o tɛmɛnen kɔfɛ anw kɔni mana Mali kɔnɔ ka na gouvernement kɔni sigi malidenw kunna jagoya
an kɔni nana walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Mali ka taa ɲɛ cogoya min na. CEDEAO ni CNSP maaw kɔni ka ɲɔgɔn ye kɔni tɛmɛna nka a tɔ tora CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye min bolo da an bɛ tile filanin na walasa ka taa bɛnkan ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na. An bɛ Ala deli Ala k'o k'a fura ye. Commission nationale pour le salut du peuple o maaw kelen kɔrɔ ka jamana fanga tigiya ta olu de ye CEDEAO tɔnbolo bisimila an ka jamana kɔnɔna la sibiri tɛmɛlen pankurunjigi kɛnɛ Modibo Keita la. Tile saba kumaɲɔgɔnya in bannen kɔfɛ Mali kunkanko la CNSP maaw ye dantigɛli kɛ yaasa ka fɛsɛfɛsɛli jɛlen kɛ Mali lahalaya labanw kan ni waati ninnu na. Idrissa Badimi ale ni Tijani Siribe olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la 9TV maaw tɔgɔ la an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. CNSP ni CEDEAO ka ɲɔgɔn ye kɔni daminɛna kabi sibiri tɛmɛnen ka na bila bi la. CNSP kɔni bannen don ka kunnafoni di maaw ma. O de taara kɛ kɔlɔlɔ ye. Ŋunuŋunukan bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a jira k'a fɔ ko CNSP bɛ fɛ ka camancɛ fanga sigi min kuntala bɛna kɛ san 3 kɔnɔna na wa ko finitigilaka bɛna caya o camancɛ fanga kɔnɔna na. Ka kɛɲɛ ni o ŋunuŋunukanw ye bi sɔgɔmada in na utikalo tile 24 jani u ni CEDEAO ka sigi ka kuma kɛ u ka kuma lasela ni o ye Usmane Wage ale kɔni nana ka na ŋunuŋunukanw kɔni bɛɛ galontigiya. An y'a mɛn media dɔw da ko an ni CEDEAO k'an n'u bɛnna transition ko la ani gouvernement ko la ko sɔrɔsiw bɛ transition diriger ani gouvernement tila bɛɛ bɛ kɛ sɔrɔsiw ye. N bɛna min fɔ mɔgɔw ye an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an ni CEDEAO mɔgɔw bɛ kuma de la décision foyi ma ta wa décision foyi tɛna ta transition ni gouvernement ni président transition ko la ka sɔrɔ an yɛrɛ maliyɛnw an ma bɛn min kan. An y'a fɔ cogo min na depuis don min na an ka déclaration fɔ la an ni bɛɛ de bɛ kuma société civile wo syndicat wo parti politique wo an maliyɛnw an ma sigi ka kuma n'an bɛnna mun kan o de bɛ kɛ président de transition ye o de bɛ kɛ transition kɛcogo ye o de bɛ kɛ transition dire ye. An ni CEDEAO mɔgɔw bɛ kuma dɔrɔn de la an bɛ yɔrɔ min na ko sisan décision foyi ma ta mais min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i hakili sigi an bɛ yan jamana ko de la an tɛ yan fanga ko la jamana in dilanni an nana o de kama donc population k'i hakili sigi u ka to an nɔfɛ foyi tɛ kɛ ka sɔrɔ n'an yɛrɛ dama ma kuma an maliyɛn dama ka bɛn ko la. O tɛmɛnen kɔfɛ ministère de la défense la u ni CEDEAO ye ɲɔgɔn ye boloda ko kura o ɲɔgɔn ye in fana tɛmɛnen kuma caman fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a bɔra ka na dantigɛli kɛ. U nalen na fɔlɔ la u ka laɲini fɔlɔ kɛra min ye k'u b'a fɛ ka monsieur Ibrahim donc an y'o laɲini sabati yɔrɔnin kelen an taara an ye monsieur Ibrahim Keita ye u y'a ɲininka ko est-ce que a ka kɛnɛ a ko k'a ka kɛnɛ u y'a ɲininka fana ko est-ce que a démissionnera sɛbɛn la a ko k'a démissionné ka san ko tiɲɛ na ale yɛrɛ y'a ye jamana ko bɛ cogo min na jamanadenw sɛgɛnnen don cogo min na ale yɛrɛ b'a dɔn sisan a bɛ yɔrɔ min na a sɛgɛnnen don a tɛ se et puis ale yɛrɛ sɔnna ka démissionner u y'a ɲininka est-ce que k'a b'a fɛ ka segin ka na fanga la bilen a ko a yɛrɛ ko fanga de t'ale la bilen nin y'ale taalen a ko la pewu a bɛ sɔrɔsiw fo minnu taara a minɛ k'a lakɔlɔsi a b'olu fo parce que ni olu tɛ jama kun bɛ ka hi ale kan olu y'a protéger ka na n'a ye a bɛ an fo o la kosɛbɛ après CEDEAO mɔgɔw an n'u nana an sigi n'a ye filanan tun ye jumɛn ye ko monsieur Ibrahim Keita ko n'an bɛ se k'a laɲini n'an bɛ se ka na a lafiya a ka yɔrɔ la et puis n'an bɛ se komi a man kɛnɛ n'an bɛ se k'a to a ka to ka taa furakɛli ni fɛnw na kɔfɛ an ye laɲini la sabati a fɔ a ye ko an sɔnna o tɛ koba ye mais ça dépend a yɛrɛ ka médecin n'a y'a bila yɔrɔ min na u ye a y'a fɔ a ye fana ko problème foyi t'a la n'a kɛra cogo min na u bɛ segin ka na n'a ye o b'o sabati sabanan ye min ye o ye transition ko ye olu y'u ka hakilinata fɔ transition ko la an fana hakilinata fɔ transition ko la. Sigikafɔ ye damu ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin sigikafɔ in kɛ an ka jamana gɛlɛyaw fura ye.
a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya damadɔ kɔnɔna la o dɔ ye politiko gɛlɛya ye o min kɛra sababu ye ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafiri an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana ɲɛma tɛ Mali kɔnɔ gouvernement ani assemblée n'o ye wasabulon ye o maaw bɛɛ wililen don camancɛ fanga n'a bɛ wele ko pouvoir de transition o sigiliko kuma de bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna la yaasa ka basigi ale ni jamana marako ɲuman ko sabati bɔlɔn kɔnɔna la maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw de bɛ se ka Mali mara o fɛnɛ tɛ maliden bɛɛ hakilina ye Mariam Sakɔ ale ni Umar Traoré olu ka sɔrɔlenw filɛ nin ye ne bolo o ko de bɛ sen na u bɛ ɲɔgɔn ye u la n'o ye u b'a fɔ min ma ko comité national pour le salut du peuple donc o ni M5 RFP mɔgɔw ani peuple bɛɛ lajɛlen sabula mɔgɔ kelen ma ni yɛlɛma ɲini a tun bɛnnen tɛ maa si ma k'o bɛ ka taa cogo min na hali min yɛrɛ taara ale yɛrɛ tun bɛ fɛ ko in ka nɔgɔya donc jalakili tɛ foyi tɛ o ɲɔgɔnnajɛw de bɛ sen na ni ne ko n bɛ kuma ka se yɔrɔ dɔ la n bɛ siran an kana don dɔ gasi la anw ka baara in ma nɔgɔ donc ne bɛ min fɔ dɔrɔn a ka kɛ teliya la walasa jamana bɛ se k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ an b'o sɔrɔ cogo min an ka ɲɛsin baara ma n'i ko mɔgɔ ka taa k'a bɛ min na k'a man ɲi a k'a sɔrɔ i yɛrɛ fana ka ɲi donc an b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ne ye artiste ye nka artisiya kɔfɛ n ye jamanaden ye an bɛɛ k'an jiko falen transition in a ka kɛ nɔgɔya la maa minnu ni bɛn kɛra olu kan n'aw bɛ taa kangaba fɛn dɔ bɛ yen nɔ ni dɔw b'a wele ko kanaga basa ni mɔgɔ ma ko ɲɛmaa tɛ mande kɔmaa tɛ mande n'an bɛnna min na k'o de ye tiɲɛ ye u mana bɛn min na ne hakili la o bɛ kɛ malidenw sago ye wa a ka bila kuma la walasa kɔrɔlenw kana an kana segin kɔrɔlenw kan tuguni. Bon ne kɔni ka hakilina ye sɔrɔsiw ka mara transition san 3 in kɔnɔna na a ka to sɔrɔsiw bolo parce que jamana bɛ taabolo min kan sisan an bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛ degun kɔnɔna na bon mɔgɔ min bɛ se ka ko in yɛrɛ sabati an bolo sisan o ye sɔrɔsiw ye parce que an dalen tɛ civil ninnu yɛrɛ si la bilen ka d'a kan u ye kabi Modibo tile fo sisan an bɛ waati min kɔnɔ sisan u bɛ k'an kɛ cogo min na donc vraiment sɔrɔsiw ka to fanga na nin waati in na o de ka d'an ye. Bon ne yɛrɛ kɔni hakili la nin kɔni y'a yɛrɛ ban jamana kan ka di sɔrɔsiw ma nin waati in de kɔnɔna la yanni ka ko basi n'o ye san 3 ɲɔgɔnna kɛ ka jamana basi o sɔrɔ élection préparée ka di fɛnkɛw ma quoi o de ye ne yɛrɛ ka hakilina ye quoi. Sɔrɔdasiw yɛrɛ y'o fɔ ko u bɛ transition de kɛ olu de yɛrɛ y'a fɔ a bɛ di civil de ma o de b'a yira k'a fɔ coup d'état tɛ o bɛ yira k'a fɔ ko ni ye u y'a di civil ma sisan coup d'état tɛ u ye civil mɔgɔw de dɛmɛ ka fanga ni yɛlɛmɛ olu yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ kan ka di civil de ma civil de bɛ kan ka transition kɛ olu de bɛ kan ka kɛ ou bien ni ka kɛ fanga ye k'a fɔ ko u ye marifa ta ka fanga ta o fana man ɲi o parce que u ye condamné diɲɛ bɛɛ ye condamné a tɛ se ka kɛ tuguni bon sɔrɔdasiw yɛrɛ y'o faamuya ka marifa ta k'a fɔ ko ne bɛ n'a ka président ye o de bɛ ni fɛsɛw ni fɛn bɛɛ tɛrɛnɛ parce que olu b'a dɔn hali n'u ye coup d'état kɛ a tɛ kɛ u tɛ n'a kɛ président ye mais u b'a di civil ma civil bɛ se k'u ta mɔgɔ min b'a fɛ ka kɛ politique ye i bɛ fini bila i bɛ don a kɔnɔ n'i b'a fɛ Mali ka taa ɲɛ. Non ne ba sɔrɔsiw de kan ka diriger parce que malien filɛ nin ye malien tɛ kuma mɛn quoi i m'a faamuya an bɛɛ de ye kelen ye malien tulo jalen don donc faut que force de ka régner quoi la loi du plus fort o de kan ka kɛ quoi ma sinon n'an taara ta civil la o kelen de don mun kɛra bɔ a la o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ tila ka kɛ o civil la mun fana yɛlɛnna donc à moi ce que moi je pense sɔrɔsiw de kan ka fanga kan ka t'olu de bolo pour le moment donc n'a ɲɛnabɔra n'u bɛ par exemple sigi o k'o sigi n'u t'o sigi fana sɔrɔsiw ka to an kunna moi je préfère ça quoi parce que ne ɲɛ bɛ mun na ni civil sigira sisan tiɲɛni wɛrɛw de bɛna ta kɛ donc ni sɔrɔsiw bɛ a tɛ ku i la o bɛɛ b'olu dɔn ne ba ala ta ye tiɲɛ mais kafiri sɛbɛ dɔnnen don dɛ n'olu y'i minɛ i yɛrɛ b'a dɔn mun bɛna k'i la o. Bon ni ne ɲininka il serait préférable que ka fanga to militaire bolo en attendant que an ka jamana kuntigi sɔrɔ fɔlɔ pourquoi parce que vraiment an ɲɛ tɛ mɔgɔ la parmi les civils mun bɛna se ka jɔ ni jamana in ko ye ka jamana in ladilan dɔɔni jani président kura ka na. Mali bɛ situation min kɔnɔ sisan nin wagati in na an bɛ ala deli ala ka jisuma k'a fura ye ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ donc ensuite pour que k'i ɲininkali jaabi bon ne kɔni hakilila la ne kelen hakilila la
u ka to militaire bolo pour le moment parce que dɔ kɛra chaîne caman kɛra ala an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi c'est vrai en 2012 coup d'état de nana ni an filɛ dingɛ coup d'état de nana n'a ye donc militaire dɔw de sigira k'a di civiliw ma m'a faamu donc a dira civiliw ma toujours an b'o dingɛ kɔnɔ président wɛrɛ nana ta toujours les civils an b'o dingɛ kelen kɔnɔ donc n'a ma o civil kelen tila ka na renversé par les militaires donc a ka to militaire min fɛnɛ bolo an k'u lajɛ ni san dama in kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni fɛ coup d'état kɛra ni ne ɲininka jamana tun bɛ taga wolo min na a kun ma ɲi tiɲɛ yɛrɛ la bon coup d'état nin yɛrɛ vraiment a bɛna kɛ sababu ye ka jamana taga ɲɛ quoi parce que président kun b'an kunna vraiment a kun tɛ ka se ka baara kɛ bon ne yɛrɛ kɔni fɛ coup d'état kɛra a ɲɛna mais u ka se ka fanga di civil dɔ ma quoi o de kɔni ne fɛla yan civil bɛ yen solution bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen. Alisa sigiga kuma minnu bɛ senna ala ka bɔda ɲuman di Mali ma ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la. NEF-TV jabaranin filɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la o min labɛnna ni ka lase aw ma fasiri jama bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la. An ka foli bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Alisa an bɛ malidenw wele bɛn kelenya ko to ɲɔgɔn ta la yaasa ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ o de ye an ka ba Maliba ale danbe kɔrɔ ye. Ala ka su hɛrɛ.